kundama suru ni an k'u ma personne de petite taille olu ka ɲɔgɔn ye ba tako filanan baaraw daminɛna bi tɛnɛn don octobre kalo tile 14 san 2024 Bamako. Dɔgɔkun kelen kɔnɔ u bena damakasiw kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu garisigɛ donna lujura la kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ka tulu mɔgɔw. Sɔni an bena faamuyali caman sɔrɔ a kunnafoniyaw la. Kayi Marabolo Ligue régionale de football ale a ka ladala ɲɔgɔn ye ba kɛ min be a tako 32 na. Ni ɲɔgɔn ye wajibiyalen don a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan walasa ka se ka jateminɛ kɛ u ka kalo 3 baara kɛlenw na. Ninu de bi kunnafoni ɲɛbilaw ye dɔwɛrɛ bena fara minnu kan ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye ka bɛn ni bi don kunnafoniyaw ye. A y'aw bisimila. I n'a fɔ an y'a fɔ bakurunbaw la cogo min na mɔgɔ kundama suru ni an k'u ma ko personne de petite taille olu ka ɲɔgɔn ye ba tako filanan baaraw daminɛna bi tɛnɛn don octobre kalo tile 14 san 2024 Bamako. Dɔgɔkun kelen kɔnɔ u bena damakasiw kɛ ka ɲɛsin farafina jamana ɲɛmɔgɔw ale ni magoɲɛbatigi wɛrɛw ma ka kɛɲɛ ni maa minnu garisigɛ donna lujura la olu ka koɲɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ka kulu mɔgɔw. Ni lajɛrɛ min bena to sena fo octobre kalo tile 18 ale bena tali kɛ jamana 11 na. Kadi Bari ni ale ye mɔgɔ kundama surun ka fara ɲɔgɔn ka kulu ma ɲɛma ye a bena ɲɛfɔli caman kɛ a koɲɛw la an ka kunnafondila Aissata Ba ale ni Musa Ɲang ka kuma galama la an k'a lajɛ. Ala fo ka barkada an ye ni forum organisé deuxième forum an tun ye première édition organisée 2010 la pendant le cinquantenaire an bena tile 5 baara de kɛ mais an bena tile 3 baara kɛ n'o ye tile 2 ka kuma situation des personnes de petite taille kan Mali kɔnɔ yan nɔ ani Afrique bɛɛ bala dugu minnu bɛ yan minnu bena ka u ka dugu représenter donc an bena sigi ka kuma kɛ ka échange d'expérience ko kɛ an ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na bala dugu minnu bɛ yan nɔ pour que n'olu fana segina cogoya min na u fana bɛ se ka personne de petite taille minnu b'u ka dugu la ka se k'u structurer u bɛ se ka promotion sɔrɔ cogoya min na u ka baarako n'u ka lajɛli cogo n'u ka u yɛrɛ kɛcogo la u ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo la comme thème b'a fɔ cogoya min na donc an bɛna sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ ka recommandation kɛ vraiment ka tila ka fédération sigi ka bureau kura sigi pour que bureau bɛ renouveler cogoya min na k'o clôturer ni Miss d'Afrique ye parce que ne yɛrɛ kɛra Miss d'Afrique de ye au Cameroun a Douala 2008 o san 16 de ye ɲinan ye ou bien a san 17 mɔgɔw sera ka faamuyali sɔrɔ handicapéw ka taabolo n'u ka kɛwalew la fo ka na kɛ petite taille minnu fana bɛ fédération kɔnɔ. Fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ wele Alliance du 22 septembre faso jɔ kan ale ye kunnafoni kɛnɛ dɔ bila sen kan jumadon octobre kalo tile 11 ni ɲɔgɔn ye sen fɛ u kumana u ka tɔn koɲɛw kan ale ni ka ŋaniya dɔw kɛ walasa furancɛ fanga taabolo ɲuman olu bɛ se ka sabati cogo min na an ka kunnafondila Isa Sise ale tun bɛ a kunnafoni kɛnɛ kan. Alliance du 22 septembre faso jɔ n'ale sigira sen kan a bɛ san kelen bɔɲɔnko la olu ka laɲini ne walasa furancɛ fanga min bɛ sen na ka se k'a kɔkɔrɔma don a bɛ se ka jamana ye ni k'a sigi sen kelen kan cogoya min. Jamana ɲɛta sabatili baaraw ka se k'i sen don olu la ni fara ɲɔgɔnkan kulu in u y'a ɲini jamanaden kelen kelen bɛɛ fɛ bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ tali kɛ fanga ɲini tɔnw fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔnkan kuluw kan walasa fɛn min ye u ka baaraw bɛɛ bɛ se ka taa hakilina kelen na cogoya min. An ka wasabulon maa min bɛ nin fara ɲɔgɔnkan kulu in ɲɛma n'ale ye honorable Nuhu Sare ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko maliden bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Mali a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ a bɛ se ka bɔ kɔnɔ cogoya min na ani fɛnɛ fɛn min ye furancɛla fanga ɲɛma ni k'a kɔkɔrɔma don a ka hakilinaw la. Pour mieux juguler les défis du moment
walasa an ka nin wagati gɛlɛya la tɛmɛ alliance du 22 septembre ye welewelekan lase jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goïta ma a ka taasen kura di jamana ma ani fɛnɛ an bɛ maliyɛnden bɛɛ wele bɛɛ ka président dɛmɛ o baaraw la. an mana dɔnniya k'a fɔ alliance du 22 septembre faso jɔ ale bɛna ka baaraw walankata an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ani fɛnɛ jamana kɔkanmaw olu tɛna to kɔ ni hakilina ninnu carili la u ka laɲini fanba ye Mali a bɛ se ka kɛ malidenw sago ye cogoya min na. Ni a kumasen ye utilisation du rôle des plantes dans le textile, Mali finiw tako duruna baaraw kurumu karla sibiridon palais de la culture Amadou Hampâté Bala. Ni waliya in bilala sen kan ni a bɛ tali kɛ novembre kalo tile 7 ka taa bila novembre kalo tile 10 na a kɛra walasa ka se ka Mali seko ni dɔnko ka olu don ba la. A kurumu karili kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ ka di aw ma kunnafoni kunda an k'o lajɛ. Ensemble instrumental ka ni fɔlisen duman ninnu de kɔrɔ Mali finiw tako duruna ale baaraw kurumu karila min yɛrɛ bolodalen do ka bɛn novembre kalo tile 7 ka taa bila a tile 10 nata in na ka tɛmɛ ni waliya in ye maa minnu kɛra sababu ye ka Mali fini bila sen kan olu b'a fɛ maa caman sen ka don ɲinɛ baaraw la walasa ka Mali jamana seko ni dɔnko ka o yakubaya ni an ko a ma ko Made in Mali. Ɲinɛ ko kura damadɔ de bɔra la a ye morceau min lamɛn sisan n'a bɛ fɔ ko hymne de Mali finiw a enregistré don studio la n'an bɛ kɛnɛ wuli an b'a kala an y'a enregistré ka tila k'a dura fana enregistré Mali finiw tɔgɔ la pour que désormais a misigi ka Mali finiw ka baaraw accompagner an ye formation fana daminɛ ɲinɛ an ye hôtesse formé ka artisan formé an b'a fɛ ka artisan dɛmɛ Mali finiw yɛrɛ kun bɛɛ filɛ. Ɲina Mali fini baaraw la fɛn min ye marakaw ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bilala olu ma ni ka denfaya di u ma ka tɛmɛ ni o waleyaw ye marakaw ka fara ɲɔgɔn ka kulu tɔnba ni an ko a ma ko association culturelle Soninke n'a fɔtɔgɔ surumɔn yɛrɛ ye ACS ye ale ɲɛmaa ye o waleya in fo ka fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko u na wulikajɔw sabati walasa ka nin don kofɔlen ninnu kɔkɔrɔma dun. Kana yira k'a fɔ Mali fini o ye maliden bɛɛ de kungo ye Mali fini o ye Mali ka ɲɛtaa dɔ de sababu ye donc n'o bonya taara ka di marakaw ma wajibu de don marakaw kana kɛnɛ in kan kana kɛnɛ kunna wolo ka ni kɛnɛ in bila sen kan a denfaya ale ni a denbajala dira maa dɔw ma minnu yɛrɛ ye u ka nisɔndiya yira ka tɛmɛ ni o ye. A nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban parce que ne ma sigi n'a ye Cheikh Umaru Sangare min ye Mali fini hakilina ta kabini b'a daminɛ wagati min na ni ne tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wari tɛ mun na bon kuma bɛɛ an b'a kuma kɛ a bɛ to ka fɛn kɛ ne tun bɛ yen nɔ n b'a fɔ a ye n ko Cheikh Umaru i jija nin fɛ parce que Mali finiw n ko Maliyɛn yɛrɛ tun bɛ maloya k'a ka fini don bon sisan ni e b'a la ka mɔgɔw pousser pour que bɛɛ k'a don n k'a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye. Kɔrɔdɔgɔw ka ni fɔlikan ninnu ka fara bɔgɔlan gala doncogow yirali kan olu kɛra waleya ye ni ɲɔgɔn dalajɛ in senfɛ minnu yirala mɔgɔw la. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min yɛrɛ la Kayi marabolo Ligue régionale de football ale a ka ladala ɲɔgɔn ye ba kɛ min bɛ a tako 32 na ni ɲɔgɔn ye wajibiyalen don a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan walasa u ka kalo 3 baara kɛlenw u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ olu la. Mohamed Zuruku ka fasiri do ka bɔ Kayi min bɛna bayɛlɛma bamanankan na ka jasu Bagayogo fɛ. I b'a fɔ a bɛ sɛbɛnfuraw la cogo min na a ka kan ni wagati dɔw kɛra jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina falen-falen kɛ u ka baara taabolo kan o de kun kɔnɔ sa Kayi gun kan Ligue régionale de football de Kayi n'o ye Kayi dolantanko ɲɛnabɔsoba ye a fana y'a ka laadala ɲɔgɔn lajɛrɛ tako 32 baaraw boloda a kɛnɛ kan hakilina falen-falen caman kɛra. An fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ y'i se k'a kɔnɔ bɛɛ nani n'i ka hakilina ta ye et je trouve que a bɛɛ ye hakilina ɲuman de parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ bɔ i bara i ka journée bɛ perdu ka na rencontre dɔ la a ka di ye de a ka ɲa et je sais que ka di fɛn fɛn bɛ yan a ka d'a bɛɛ ye a ka ɲa donc an b'a ala deli fɛn fɛn fɔra assemblée générale min kɔnɔ ala k'a kɛ fɛn ye
mun b'an permettre ka baara ɲuman kɛ a kɔnɔ. A fɔra ko ni an ye baara kɛ ni kalo saba laban in kɔnɔ an ka bɛɛ wele an ka bureau membre bɛɛ ani assemblée générale membre bɛɛ k'a yir'u la an ye activité minnu sera ka mun kɛ o y'a sɔrɔ an bɛ plan d'action kɛ donc n'an y'o yir'u la u b'a lajɛ ni mun ɲɛna ni mun ma ɲɛ an fana b'a yira an sera ka mun kɛ an ma se ka mun kɛ mun de y'an bali k'a kɛ an b'o bɛɛ ɲɛf'u ye ani ka an bɛ fɛ ka activité min boloda saison nata la an b'o fana présenter u la donc an b'o bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ se k'a fɔ an ye a nin ka ɲi nin ma ɲi a ye nin fara kan a ye nin bɔ a la olu de bɛ se k'a fɔ bon ala aw kuma nin ta an hakili la aw bɛ se ka nin fara kan ka nin baara kɛ nin ka ɲi kayi ma. nin kɔnɔkɔfɛlen kɔni kɛra kɛnɛ ye mun jara maaw ye kosɛbɛ ka d'a kan a kɛra sababu ye u ka fɛɛrɛw bila sen kan mun bɛ n'a to don n'a nataw la kayi dolantan ko bɛ se ka yanga sɔrɔ i b'a fɔ kɔrɔlen cogo min na. Ɲamakɔrɔ dɔlanta tɛnɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko jigi fɛn min ye dɔlanta finali ye ale dɔ kɛra yen nɔ an ka kunnafonidila Mamadu Jalo tun bɛ min kɛnɛ kan an k'a lajɛ. walasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ Kupu Mamadi Jara ale tako fɔlɔ o laɲini fanba kun ye o ye ni dolantan kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ fɛn min ye musow olu ka dolantan de kɛra ka nin baara ninnu kundun min kɔnɔna la muso furulenw ani bogotiginw olu ye kɛnɛ ɲɛma fifa min labanna muso furulenw olu ka sɛbɛya la 2 ani 1 o baara ninnu tɛmɛlen ka bɔ fɛn min ye cɛbɔ minnu kun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye FC Mariko ka fara Mali Consortium ma olu karila ɲɔgɔn na ni dolantan kuru 2 bɛɛ y'a yira k'a fɔ ŋaniya b'u la fɛn min ye ka ni jɔnjɔn in ni k'a ta ka taa n'a ye nka sɛbɛya o bɛ laban FC Mariko ale t'a la nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ fɛn min ye nin hakilina in taba ye n'o ye Mamadi Jara ye a y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ wa laɲini min bɛ nin baara ninnu kɔfɛ a caman sabatira. Kupu kun ye kun kelen dɔrɔn de b'a la o ye bɛn ni gɛlɛya ye an ka quartier kɔnɔna la pour que k'o sabati jeunes ni ɲɔgɔn cɛ sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ. An mana dɔnniya k'a fɔ maaba caman kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ u bɛɛ y'u ka nisɔndiya yira u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ nin hakilina ninnu a kan ka to ka kɔkɔrɔma don walasa sifinnakaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan sen fɛ min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sinsin. Le sport c'est un facteur bɛɛ b'a dɔn a bɛ nafa min se jamana ma a b'a se quartier ma surtout mun ye ne yɛrɛ très content kosɛbɛ ce soir Jikɔrɔni para ka na an ka communauté la ka tila ka finale kɛlɛ kan vraiment ne content an b'u fo kosɛbɛ. Maa min ye jɔnjɔn filanan sɔrɔ nin finali in kɛnɛ kan n'o ye FC Mali Consortium ye ale ye sefa wari 15,000 sɔrɔ FC Mariko n'ale ye jɔnjɔn tabaga ye ale ye sefa wari 30,000 sɔrɔ nin ɲɔgɔn lajɛ in senfɛ a kɔni kun cɛra hɛrɛ ani bande la ani nisɔndiya caman. Kupu Mamadi Jara ka nin finali in de fana bɛ dansigi an ka bidon kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la.